Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonné pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. musakaw ɲɛnabɔli jɔrɔnanko min kɛn bɛ ka maa caman gan a kamana bi musaka nunu yɛrɛ bɛ bɔ jɔn fɛ u kan ka ɲɛnabɔ cogo di lasana kone ale bɛna caman ɲɛfan y'o kan bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kɔnɔ. Jeu de l'AES ale okumu kɔnɔna la Mali ye jɔyɔrɔ caman sɔrɔ kunungo bras de fer ale senfɛ ni sanu ale ni warijɛ médailles olu sɔrɔli ye Kajatu Bakayogo ale tun bɛ kɛnɛ kan ale fana bɛna caman ɲɛfan y'o kan bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kɔnɔ. Nisɔndiya ye ne ta ye ka aw sɔrɔ ko kura kunnafoni kɛnɛ kan Advance TV sanfɛ kibaru sanuma ani lakika sɔrɔ yɔrɔ do a ye ko ɲuman kɛ anw sugandili la ka aw kunnafoniya a ye aw bisimila bi juma ale don kunnafoniyaw kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la Mali la ni furu sirila a bɛ fɔ ko cɛ de ye dutigi ye ko ale de kan ka du musakaw olu bɛɛ lajɛlen ta fɛn min kɔni ye baloko ye so sara kuran ji fo ka taa se denmisɛnw olu ka kalankow ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye musakaw ye minnu kɔni bɛ ta ka da cɛ caman kun an fɛ yan nɔ Mali la ka kɛɲɛ ni o taabolo ninnu ye an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ a yirala k'a fɔ ko kow gɛlɛyara o hukumu kɔnɔna la maa caman bɛ kule la nin waati in na fɛn min kɔni ye ni musaka kofɔlen ninnu ye olu ɲɛnabɔli ye o ko hukumu kɔnɔna la Advance TV maaw olu wulila ka se ka u jɔ yaasa ka se k'a dɔn ni musaka kofɔlen ninnu minnu filɛ nin ye olu kan ka ɲɛnabɔ cogo di dukɔnɔlaw la musolakaw olu jɔyɔrɔ fana bɛ se ka kɛ jumɛn ye musaka ninnu olu ɲɛnabɔli la ka se ka caman faamu a ko kan an ka ɲɛmaada Lasana Kone ale ka sɔrɔtaw la. Dutigi kelen-kelen bɛɛ bɛ wulikajɔ kɛ ka du musakaw sɔrɔ wa Bamakɔ musakaw ka ca sɔrɔw ma labɔliba kɛ. Ne ye muso furu ne tɛ n den si ka fini sɔngɔ da dɔn ni muso bɛ n den ka finiw san n t'a wari da dɔn a b'a kɛ bon ni n bɛ baara min fana n'o bolo baara parce que n bɛ sojɔ baara ni sira dilan de kɛ tuma caman b'a sɔrɔ an bɛ jɔ gɛlɛya b'an kɛ an kan waati o waati ni gɛlɛya bɛ ne kan vraiment ne tɔɲɔgɔn t'a dɔn na ka fɔ gɛlɛya bɛ n kan parce que waati kɔnɔna na muso bɛ salon coiffure de b'a bolo a bɛ sɔrɔ kɛ donc i b'a sɔrɔ a bɛ jɔ ni o musaka bɛɛ ye a tɛ ne ɲininka fosi la. Du fanba musaka kɔni dalen don tutigikɛ de kan nka kuma dɔ la muso dɔw bɛ yen mun yɛrɛ fana bɛ dɔ ta u ka du donu na i n'a fɔ Madame Dawu Aïssatou Kulubali ale min yɛrɛ bɛ a ka furuso kɔnɔ a ka ca ni san 20 ye bi. Ne yɛrɛ ye muso baarakɛla ye n ye dɔkɛla ye n cɛ fana bɛ baara la a bɛ dɔ kɛ an kɔni an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ne kan ka dépense minnu kɛ n bɛ n cɛ dɛmɛ o la ka sɔrɔ mankan t'a la kuma caman t'a la. Anw ka jamana kɔnɔna na dutigikɛ ale de jatilen don ka kɛ dun guloma ye o de kama doni fanba bɛɛ lajɛlen bi da ale kun. Baara min don a ma nɔgɔ dɛ cɛw kan k'u jɔ o jɔyɔrɔ la ka da kan muso furu fana kun ye fɛn dɔ de ye devoir cɛ n'a ka devoir don muso n'u ka devoir don bɛɛ kan ka ɲini k'i ka devoir k'i seko damayira k'i ka devoir baara sabatili la sɔrɔw ka dɔgɔ dépenses ka ca mais o n'a ta o ta ni cɛ ye mun sɔrɔ ka na n'a ye du kɔnɔ muso ko o tɔbɔtɔ kɛ o la baara la baara cogo la. Du kɔkɔrɔmadoli musakako sira kan ale kalifalen don dutigikɛ la kabiri a ka furu wagati. Furusigi sariya de b'a boloda ni sariya y'a boloda sariya bɛ bɛɛ ka hakɛ fɔ mais sariya b'a fɔ ko siga t'a la ko cɛ de ye dutigi
donc dutigiya n'a kɔlɔlɔ de bɛ ɲɔgɔn na o ye fɔlɔ ye. Filanan cɛ ye dutigi ye parce que du musaka bɛɛ bɛ da cɛ de kan, malo san, balo san, nasɔngɔ bɔ, fini san ni muso banana ka furakɛ, ni denw bɛ yen ka denw fɛɛrɛ bɔ k'o don école la. Maintenant muso fana furu hukumu kɔnɔna la n'a bɛ dɔ kɛ a yɛrɛ ye, sariya b'a fɔ i k'i cɛ dɛmɛ du tali musakaw la. Du musaka ɲɛnabɔli ye haminakoba ye Mali la bi bi in na, nka a bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ani ɲɔgɔn dɛmɛ sinsin furuso kɔnɔ. Kunnafoniya wɛrɛw nasira la san 2025 ale tara ka kɛ seko ani dɔnko ale yangali san ye jamana kɔnɔna la ka se ka jamana ɲɛma ale ka o laɲini o la fa fɛn min ye seko ni dɔnko tigilamaw ye olu kɔni bɛ ka o jeniyɔrɔ fin. Sheikh Tidiane Seck ale ye concert belebele dɔ waleya o hakilina ye o sira fɛ an ka ɲɛma da an ka kunnafoni ɲininaw ka sɔrɔtaw la. San 2025 n'o ye seko ni dɔnko san ye Mali la, juin kalo denfaya tara k'a di an ka dɔnkilidalaba dɔ ma n'o ye Sheikh Tidiane Seck ye. O hukumu kɔnɔna na a ye fɔlisɔnjan dɔ kɛ walasa k'a yɛrɛ taamaɲɔgɔn ani Mali dɔnkilidalaba bɛɛ k'olu kunna wolo. Ni lajɛrɛ in kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ dɔnkilidalaw walasa ka ni mɔgɔba in ka wulikajɔ bonyamasegin k'a ye. Hali n'a y'a sɔrɔ fɛnbaw tɛ, an k'an wasa don an bolotaw la sanni don dɔ cɛ. Nin tɛ fɛnba ye Sheikh bolo ka sababu kɛ Sheikh ye maa ye min ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ fɔli sira kan. Sheikh ye maa ye min ye fɔli kɛ duniya bɛɛ ye, ale ka fɔli ma dabɔ a yɛrɛkun dɔrɔn kama. O hukumu kɔnɔna na Sheikh Tidiane Seck yɛrɛ ye a ka waleɲumandɔn yira ale ni ka ladilikan caman di walasa Mali dɔnkilidako bɛ se ka sankɔrɔta cogoya min na. J'étais honoré, content, fier. Ni bonya min kɛra ne ye an ka jamana fɛ, a ye n kunna wolo kosɛbɛ wa a kɛra sababu ye ka galabu caman di ma an ka baara kɔnɔna na. Le numérique. Maa ka ɲi ka balo ni i ka kɛta de ye wa ka kɛɲɛ ni kunnafoni nasira kuraw ni o ye numérique ye. O wale mun bɛ senna ni waati na ale de bɛ kɛ sababu ye an ka se k'an ka seko ni dɔnko yakubaya. Nin de kɛra sababu ye ne yɛrɛ ka se ka Mali tiɲɛ ye min ye seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na k'ale ta ka taa n'a ye duniya fan bɛɛ. Kuma kuncɛ la, ni juin kalo kɛra kalo ye Mali ye bonyamasegin kɛ a ka seko n'a dɔnko mɔgɔba dɔ ye min y'a kunna wolo diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye Sheikh Tidiane Seck ye. Ni kun ye Zayide Zubo ye ale ka ɲɛfɔtaw ye Sheikh Tidiane Seck ale ka concert kan. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ i n'a fɔ aw bɛ a kalama cogoya min na fɛn min ye jeu de l'AES ye ale bɛ senna ni waati na an ka jamana kɔnɔ kunungo juin kalo tile 26 bras de fer kɛlaw k'olu tun bɛ ɲɔgɔn na Palais des Sports ale kɔnɔna la Kajatu Bagayogo ka fɔ la ko Mali kɔni ye médaille caman sɔrɔ fɛn min ye sanu médaille 8 k'ale ni warijɛ médaille 2 kan ye olu sɔrɔ an ka ɲɛma da ka sɔrɔtaw la. Jeu de l'AES n'ale ta ko fɔlɔ baaraw bɛ kɛra an ka jamana kɔnɔ sa an y'a ye k'a fɔ k'a kɔni kɛlen don sababu ye ka discipline tan bɔɲɔgɔnko de kɔda ɲɔgɔn na o de hukumu kɔnɔ ni alamisadon in na sa bras de fer kɛlaw olu de tun bɛ ɲɔgɔn na ni maa min bɛ bras de fer discipline na an b'a dɔn k'a fɔ k'a dɛmɛbagatɔ maaw ka ca kosɛbɛ o de la u taala Palais des Sports fa walasa ka se k'u ka bras de fer kɛla ninnu senkɔrɔma tintin. Ni ɲɔgɔn da in kɔnɔna na sa an b'a ye k'a fɔ ko catégorie 6 olu tun bɛ ɲɔgɔn na cɛlakaw ta fanfɛla la ani musolakaw ta fanfɛla la bara gauche 3 ani bara droit 3 o la senbɔliw ni ɲɔgɔn samasamaliw kɔfɛ sa maaw kun sigilen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ minnu kɔnɔ ne bɛ tali kɛ final kan a kɔni ye maaw jigilafa kosɛbɛ musolakaw ta fanfɛla la bara gauche hukumu kɔnɔ sa maa minnu poids bɛ taa moins 58 kg la Ali Nana Kadija Niger ale wulila k'i jɔ ni jonjo ye Kadija Abdul Garba ka bɔ Niger ka fɛ ale ye argent sɔrɔ maa minnu poids ye moins 65 kg ye musokura Sanogo Mali ale ye jonjonba ta n'o ye sanu ye Martial Sawadogo ka bɔ Burkina ka fɛ ale wulila k'i jɔ ni argent ye maa minnu poids ye plus 85 kg ye Bintu Batili ka bɔ Mali la ale wulila k'i jɔ ni or ye Patricia Ouattara Burkina Faso ale argent ta bara droit ta fanfɛla la musolakaw ta fanfɛla la sa o ko kelen tora senna moins 58 kg Ali Nana Kadija ale sanu sɔrɔ Kadija Abdul Garba
ale argent sɔrɔ moins 65 kilo fɛnɛ o ko kelen kɛra ni muso kura sanugo ka bɔ Mali la ale ka sanu ye Marcel Sawadogo Burkina ale argent ta plus 65 kilo la Bintu Batili Mali ko kura ale wula ki jɔ ni sanu ye Patricia Ouattara Burkina ale be argent sɔrɔ bara gosi maaw kun sigilen do ko fɛnɛ kɔnɔ o la cɛlakaw ta fanfɛla la sa moins 60 kilo Elvis Sawadogo ka bɔ Burkina ale be wuli ki jɔ ni sanu ye Yatara Dambele Burkina Faso ale be argent sɔrɔ maa minnu poids be 60 ka taa bila moins 72 kg na Amidou Traoré Mali ale be wuli ki jɔ ni jonjonba ye n'o ye sanu ye Dawuda Sanogo Mali ale be argent ta Malik A Ibrahim Niger ale be bronze ta plus 72 kg fanfɛla la Mohamed Diallo ni bɛɛ ko ale ma denkurani ka bɔ Mali la ale be wuli ki jɔ ni sanu ye Arani Farid Drabo Burkina Faso ale be argent ta Baradura cɛlakaw ta fanfɛla la moins 60 kg Elvis Sawadogo Burkina ale be sanu ta Yatara Dambele Burkina ale be argent ta plus 72 kg Mohamed Diallo denkurani Mali ko kura be wuli ki jɔ n'o fɛnɛ sanu ye Arani Farid Drabo Burkina Faso ale be argent ta maa minnu poids be 60 kg ka taga bila moins 72 kg la Zeyin Dawuda Sanogo ale be wuli ki jɔ ni sanu ye Amidou Traoré Mali ko kura ale be argent ta Malik Djibo Niger ale be bronze ta médaille ko yɛrɛ ka bɔ a la an bɛ min fɛ denmisɛnninw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka to ka ɲɔgɔn rencontrer u ka échanger o de hukumu kɔnɔna na ni sport min ye bras de fer ye fana o fana AS jeux in kɔnɔna na an bɛ fɛ a ka taa ɲɛ nin kɔrɔfɔni tɛmɛnen kɔ classement général ko ta fanfɛla la Mali be wuli kɛ jɔ ni saraba ye ka da kan Mali bena médaille d'or 8 sɔrɔ ani argent 2 Burkina ale bena jɔ jɔyɔrɔ filanan na ni médaille d'or 2 ani argent 8 ye Niger ale be jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ ni médaille d'or 2 argent 2 ani bronze 2 ye kunnafoni kuncɛla bi su in na kɔkan kunnafoniyaw olu farala ɲɔgɔn kan Aminata Traoré fɛ a bɛ lase a ma bamanankan na Lasana Kone fɛ Togo jamana kan hali n'a y'a sɔrɔ jamana marabaga jɛkulu kun ye balili kɛ wulikajɔ la min kun ɲɛsinen do Faure Gnassingbé ka fanga ma jamanaden dɔw bɔra ka manifester n'o kɛra sababu ye k'u ni lakana tigilamɔgɔw kari ɲɔgɔn na ni wulikajɔ ninnu kun ye ka se ka maminɛba min bɛ fanga tigilamɔgɔw fɛ ale ni kuransɔngɔ gɛlɛya ka fara yɛlɛma minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ fɛ ka dɔ fara Faure Gnassingbé ka fanga kan k'olu bali Cour africaine des droits de l'homme et du peuple ale y'a yira k'a fɔ yamaruya b'a bolo ka kiiri tigɛ fɔɲɔgɔnko la min donnen do RD Congo ale ni Rwanda ni ɲɔgɔn cɛ kabini san 2023 k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin laseli kɛra alamisa don juin kalo tile 26 CDHP fɛ Kenyakaw fɛ yen nɔ Amnesty International ka fɔ la maa 16 bɔnɛna u ni na ka kɛɲɛ ni wulikajɔba min kɛra gouvernement juguya la o san yɛlɛma waleyaliw la Kenya minisiri min ka baara ɲɛsinen do sɔkɔnɔkow ma ale y'a yira k'a fɔ nin wulikajɔ kɛbagaw ka laɲini kun ye ka fanga dafiri de ye Conseil européen ɲɛmɔgɔ Antonio Costa ale y'a yira k'a fɔ ko degun min bɛ Gazakaw kan k'o waralen do kosɛbɛ nin wagati na a y'a yira fana ko dankarilen do kosɛbɛ bunahadamadenya hakɛw la wa ko o kama a y'a laɲini kumaɲɔgɔnya ka dayɛlɛ olu faamuna Aminatu Traoré an sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoniw nasira la o de ye nin ye aw ni ce aw ka danaya la Ala ka Mali lakana Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.